Karamɔgɔ Isaka Abdou, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ayiwa an bɛ an ka cɛkɔrɔba Abdulaziz Yatafa ka fatuli kɛnɛ kan. Imam Mamudu Diko ka kumakɛla ye n'o ye conseil président ye. Nka ko yɛrɛ bɛ cogo di e bolo? Bon ne bolo nisɔndiya tɛ, dusukasi kɛnɛ don, kujurun kɛnɛ don, mais an ye silamɛ ye, an bɛ to Ala kɔ. An tɛ to fanga kɔ, ayi, an bɛ to Ala de kɔ. Suma an bɛ to an ka ɲɛmɔgɔ kɔ n'o ye Imam Mamudu Diko ye. Imam Mamudu Diko an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka dugawu k'a ye. Ka d'a kan bi a fɔ ma tubabukan na il est le recours du peuple. Recours du peuple ye min bi jamana bɛɛ ɲɛ b'a la. Dɔwɛrɛ tɛ, sanu tɛ, waritigiya tɛ, k'a fɔ a ka dɔnni ka bon bɛɛ tɛ, a ka sɔrɔ ka bon bɛɛ tɛ o tɛ. Nka jɔra jɔyɔrɔ min na bi wagati ye tiɲɛ d'a ma. A ko a ye kuma min fɔ, o kuma kelen fanga y'o de ta k'o nɔrɔ, je dis bien fanga, ne de ko ten, Jim, porte-parole de l'imam Diko. Fanga y'o de ta k'o nɔrɔ ko in na. Munna a fatura cogo min na n'o ye Abdulaziz ye, an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma. Ka bɔ a ka so ka don misiri kɔnɔ k'a ɲɛ damadɔ. Mais faamaw ye maa min minɛ k'a taara a yɛrɛ di. O yɛrɛ o tɛ jamana yɛrɛ la, maa yɛrɛ ka maa fa ka t'i yɛrɛ di. O yɛrɛ siga b'o la. Tiɲɛnikɛla mana tiɲɛni a bɛ boli la a bɛ taa minɛ. Mais a yɛrɛ taara a yɛrɛ di. K'a tilara k'a ko imam ko ale ye PD ye. Ko kuma bɛ ka mɔgɔw bila ko k'ale faga. Ko yan'o k'ale faga k'a b'ale yɛrɛ b'o faga. O bɔra page min kan o ye gouvernement ka page de ye. Communiqué officiel du gouvernement. Je dis bien communiqué officiel. Kuma tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ y'a fɔ dɛ. Olu de y'o bɔ page kan. O tuma gouvernement b'a fɛ ka min yira k'a fɔ dɔnnibaga fɛn o fɛn mana i da maga PD ko kuma la i yɛrɛ bɛ faga. Parce que o de ye nin ye o. N'o tɛ maa min minɛna enquête de bɛ kɛ k'a dɔn jɔnni b'a kɔfɛ a kun ye mun ye ka se justice la n'a ni ɲangili min ka sariyaw k'u bɔ o bɛ kɛ. Mais n'olu yɛrɛ teliyara maa min fatura a tɛ se k'a yɛrɛ défend. Maa min ye tiɲɛni kɛ o ka kuma aw b'o de ta k'o bila page officielle kan. Ko la ko min n'a kɛlɛ bɛ sen na a ma ban. Olu nana ni PD ko kuma ye yan. U ye imam min u y'a nɛni ka kuma jugu fɔ k'a ye nkalon tigɛ. Ala nan'u malo o cɛ nana da kɛnɛ kan. Tile 3 bɛɛ y'a mɛn maaw taara PDw taara mɔgɔw wele gendarmerie la. Gendarmew ye convocation ta ka d'u ma. O kɛra olu taara k'u wele gendarmerie. PD de ye mɔgɔw wele gendarmerie la. Donc ni PDw ye silamɛw wele gendarmerie la jamana kɔnɔ o kuma ma ban. Alimami kana fɔ ko ale ye alimami fa ko parce que ko alimami ko k'ale ye PD. O kɔrɔ ye ni alimami min ye PD ko kuma fɔ sini bɛ faga. Donc min bɛ fɔ aw ye aw silamɛkulu aw minnu ko aw bɛ Ala kɔ aw bɛ Ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam aw jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye k'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw lafasa aw jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye o tuma n'aw labɛnna a Sheikh Mamudu Diko makɔnɔ nin ko in a bɛ s'a dan na. A kun y'a fɔ k'a bɛna wele bila mɔgɔw ma ko mɔgɔw ka bɔ yala o wele in bɛ cogo di? O wele nin bɛ dɔ de fara o wele fanga kan jamana bɛ kisi mun kama dulɔ juin dangadenya maison de passe PD jamana k'a fɔ mara t'a la maaw bɛ faga maa jumɛnw bɛ faga minnu ye diinɛmɔgɔw ye fagali bɛɛ bɛ olu de nɔfɛ n'o tɛ bari sow tɛ faga dulɔ sow tɛ faga juin sow tɛ faga maa jumɛnw bɛ ka faga bi minnu bɛ diinɛ ko kuma la kabini a bɛ fɔ n'i ye diinɛ fɔ k'i la sera k'i kana fɔ ko jihadi silamɛ b'a dɔn jihadi ye diinɛ de ye u nana b'o la sisan u nana Bamakɔ Abdulaziz bɛɛ b'a dɔn hɛrɛ mɔgɔ don a tɛ se mɔgɔ ma a tɛ kuma jugu fɔ maa k'a faga o tigi ka tila k'a fɔ k'a ko k'ale ye PD ye e y'a ye n'a ko k'a ye PD dun o de sɔrɔ a b'a faga wa PD ye ko ɲuman ye wa mais maa min tɛ yen a tɛ se k'a yɛrɛ défend n'aw ye maa minɛnen ka kuma ta ka t'o bila aw ka journal officiel kan ministère de la sécurité intérieure k'a fɔ ko nin de ye ko cɛ ye nin fɔ o tuma o kɔrɔ ye min ye k'a fɔ n'aw ye PD ko kuma fɔ jamana kɔnɔ an b'aw faga o tuma aw silamɛw n'a b'a fɛ ka sa aw ka diinɛ ye aw sa tuma sera. Yala wele kan in mɔgɔ preselen don mɔgɔw ka bɔ a bɛna don jumɛn fɔ? O bɛ kɛ o bɛ kɛ nka o bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ o fɔra aw y'o mɛn surufukuntigi ani a Sheikh Mamudu Diko jamana bɛɛ de bɛ bɔ jamana bɛɛ nin kojugu min bɛ jamana kɔnɔ ni halaki min bɛ jamana kɔnɔ ni silamɛya kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ka fu sira la o tuma o fu bɛ siri ni sira min ye aw bɛ kɛ sabalibaga ye aw b'o wagati makɔnɔ ka d'a kan jamana in ye alisilamɛw ta a Sheikh Mamudu Diko y'a fɔ cogo min wa ni min man di alisilamɛw ye o bɛ dabila jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna salamu aleykum.